ko kunungo n'o ye octobre kalo tile fɔlɔ ye fala ye u taara bali maa dɔw la suala wɛrɛ ale ni kanabugu ka taa o kɔrɔnfɛ fan fɛ seribalakaw fɛ yen bamanciwalekɛbaa 2 hakilila tigɛlen pewu u bɛ k'a fɔ maaw ɲɛna k'u ka jaga di u ka jaga di dugudenw bɛ k'a sa olu bolo to u bɛ k'a cɛ u bolo ka taa yɔrɔ min armée yi i bɛlɛnbɛlɛn kana bali ninnu na fala ye ta kɛra nɛgɛ la min ye mugukaw a ma taa yɔrɔ jan koyi kamalen 2 ye moto sumaru ɲɛna u y'o fili kɛrɛfɛ ka 5 don fiɲɛ na armée ye u nɔbɔ ka t'u fa bila u bɛɛ lajɛlen bila ka taa repos éternel la fala ye n'o ye k'u ni kɔni k'o ni b'u la pewu wulikajɔ min kɛra wolomasiri tabaw fɛ u ye AK-45 n'o ye marifajugu dɔ ye ani moto u y'o sɔrɔ bamanciwale 2 ninnu k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la baro kɛlɛtigi ko sa k'a bɛ wolomasiri tabaw fo ka baara kɛcogo ɲuman na wulikajɔ ni timinanja ani baara min daminɛlen filɛ nin ye segikɔ tɛ yen tuguni fala ye daga sunɔgɔ tɛ yen dugudenw ka lafiya u ka se k'u ka balow sɔrɔ kuma tɛ nin waati na samiya ale ji bɛ ka dɔgɔya cogo min baaraw ka se ka kɛ ka ɲɛ min ye dugudenw ye u ka se k'u ka balow tigɛ ka kɛ ni kunnafoniyaw ye hali bi baro kɛlɛtigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko armée a sɔmina bamanciwale ɲɔgɔnwalekɛbaa dɔw la ngolobabugukaw olu fɛ yen dugu in sa ale bɛ marakala o kɔrɔnfɛ fanfɛla la segu marabolo kɔnɔna na armée ka wulikajɔ kɛlen u nana kari ɲɔgɔn na fala ye kirikara waati ta mugutikan ni gwɛlɛcikanw olu gannen kuma min o ye a ye k'a fɔ ko armée kɔtɔrɔmabɔ kɛ ka taa maa ninnu bɛɛ lajɛlen lamini fala ye badɛbɛ dasili k'o daminɛ ni mugu ye sanfɛ ani duguma min ye bamanciwale ɲɔgɔnwalekɛbaa pi pɔgɔden u su yɛrɛla fa bɛɛ lajɛlen fɛ armée ale sera ka u ka bololaminɛw n'o ye marifa dɔw ye a y'olu salo ka na ni olu ye motow fana an'u bololaminɛ wɛrɛw ngolobabugukaw olu fɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen cɛ baro kɛlɛtigi ko ka wolomasiri tabaw fo wulikajɔ ni cɛsiri ni sɔminko ɲuman ani baara kɛcogo ɲuman na ka taa bamanciwale ni ɲɔgɔnwalekɛbaw olu juguya la nin kalo in tile 29 n'o ye tubabukalo salen tile 29 armée ale ye wulikajɔ kɛ n'a ka pankuru ye ka ɲɛsin Zancɛbugu kɔnɔna na o tɛ Buguni ye sa wa fala ye bamanciwale ɲɔgɔnwalekɛbaw ka dogo yɔrɔ minnu tun bɛ yen u y'a bɛɛ lajɛlen filenkolon ci k'a da kolon ci nka fala ye dɛ minɛn dɔw taara ye minnu ye Ukraine ta ye dɛ olu yɛrɛ ye dɛ maa kɔni ma bɔ ni nin ye yen armée ye lamini kɛ pankuru bɛ ka gosili kɛ kɛlɛkɛcɛw jɔlen ka to kungodaw bɛɛ lajɛlen kunbɛn maa bɔra u y'a bɛɛ lajɛlen dasi k'a da kaki parce que n'a kɛra tan moto ninnu bɛ dɔgɔya u kɔrɔ de o la n'u ye duloki bɔ sa ka fɛn bɔ n'u sera maaw ma u bɛ bomosi in di ka bɔ yen pewu maa bɛ maa dɔn ka bɔ maa la o la nka o la sisan ni gosili kɛra armée bɛ t'u yɛrɛ lamini pewu fɛn o fɛn y'i senfa ni marifa t'i bolo kɔni i ta filani cɛ tigɛra i ti bɔ dɛ nin de kɛra Zancɛbugukaw fɛ yen bamanciwalekɛbaa ŋanaba dɔ min tɔgɔ ye ko Azomi Aga Awubɛl ale fana badɛbɛ dasira k'a bila ka taa sugu bila yɔrɔ la fala ye Mali wolomasiri tabaw fɛ Kidali ale marabolo o kɔnɔna na armée a ko sa ko k'a da duguden bɛɛ lajɛlen tulo kan baro kɛlɛtigi ko ten ko kibaruya ɲumanw kibaruya sanumanw maaw k'a di yaasa baaraw ka kɛ ni a ye wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ sen na halisa dɔ ka far'o kan fala y'an kɔni bɛ min ɲini u fɛ n'u bɛ ka yɔrɔ minnu lakana u kana taa k'u to yen dɛ bolofilajigi n'u y'o ye dɔrɔn a ko kɔlɔlɔ bɛ bonya tuguni ka tɛmɛ kɔrɔlen kan ninnu bɛ t'u labɛn ka t'u lafiya ka tila ka segin ka na de o tuma ye min ye u ka ɲini u ka yɔrɔ dɔn da kana kɛ armée yɛrɛ sunɔgɔ kana k'u ye u k'u ɲini k'u bɔ wo kɔnɔ yaasa e m'a ye sisan jabalikaw fɛ yen yɛlɛma kɛra ko la dɔrɔn surasi min bɛ yen bi non ko bɛɛ falenna fala ye kɛlɛdaga kɔnɔ e bɛ on zone dire i kɛra maaw ɲɔgɔnna ye parce que e bɛ ko la e bɛ yɛrɛ nin de ɲini sa o sinon fɔlɔ kɛlɛdaga kɔni kɔnɔna maa ti mɛn yen n'i ye waatinin kɛ on zone changer e m'a ye polisi n'i ye commissaire ye san 3 sɔrɔ a b'a fɔ ko cɛ k'u y'an ka commissaire wuli n'a mɛnna a bɛ k'a ɲɔgɔnna ye o an bɛ to k'an b'a fɔ ko bon ko commissaire komi e yɛrɛ bɛ dugu kari kɔnɔna ko kalama ka ban wa kɛlɛdaga fana bɛ ten fala ye n'i mɛnna dɔrɔn i nɔ bɛ dɔgɔya donc armée bɛ k'o baara min kɛ bi o yɛlɛma min bɛ ka kɛ kosɛbɛ a jaabi bɛ ka ye fala ye jabalikaw y'u ta fɔ an ɲɛna yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la bi olu y'a dɔn k'a fɔ ko sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ min bɛ yen a bɛ tu kɔnɔ de ale yɛrɛ tɛ kan kɔnɔ ale yɛrɛ bɛ tu kɔnɔ ɲɛmɔgɔ bɛ tu kɔnɔ yɔrɔ kɔni kɔmɔgɔ kɔni a tɛ kila i ka t'i da kɔni ye o
donc o baaraw de bɛ sen na bi halisa ni sɔrɔdasiw bɛ to minnu kun ka kalan tun bɛ sen na n'o ye contingent 2023 ye a bolofara min tun bɛ Gawokaw fɛ yen olu ka kalankuncɛ baaraw kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen Fala ye min ye Gawo yɛrɛ kɔnɔna na sa colonel major Jibril Kone ale tun bɛ yen ni ale ye Masawule ka dankan ye ka taa se sa maa ma sa maa min bɛ yen n'o ye Mamadu Jakite ale ye gouverneur ka directeur de cabinet min ye Gawo maa mafalenw caman tun bɛ yen ka taa se minnu ka kalan kuncɛlen filɛ nin ye Fala ye ayiwa n bɛ kangari kelen di ye dɛ ko ninnu na k'u tɛgɛ ka di dɛ k'u ye ninnu bila kisɛji la k'u kun bɛ ka na ɔnzɔn fini u yɛrɛ ka mugu ko tɛgɛ duman bɛ ninnu na dɛ Fala ye maa 445 muso 19 ko 3 bɛ muso ninnu na Fala ye olu t'a bon k'a jɛ dɛ ne m'a f'i ye ko ni muso sɔnna ko bɛɛ bɛ ɲɛ kumaba ko ani sɔgɔma mardi rose an t'a dɔn octobre rose o ye Bamakɔ ka tubabukan fɔla ninnu da ye olu b'a tubabukan ma yɔrɔ de fɔ ka ani mamulanze an b'u fana dɛmɛ u ka octobre rose la Fala ye an bɛ segin ka na an ka sɛbɛn kɔnɔ ninnu minnu bɔtɔ filɛ nin ye Fala ye a yiral'u la sa k'a fɔ k'u ka kalanw kalo 6 kɔnɔna na a ye tali kɛ mun ni mun na sɔrɔdasiya yɛrɛ dɔnni kɛlɛ kɛcogo kɛlɛkɛnɛw dɔncogo min ye jo sariyaw lasabatili ye wulikajɔ ni cɛsiri ka bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka baara kɛ waati gɛlɛnmanw ni yɔrɔ gɛlɛnmanw kɔnɔna na kɔngɔ ni minɔgɔ min n'u ye tile 3 tile 4 kɔnɔna na ka ji tigɛ i la ka t'i fili kungokolo fantanba da kɔnɔ k'i ka segin ka na Gawo kɔnɔna na Fala ye k'i ɲɛsiri k'i bila i ni maa min bɛ muguci la k'i k'i cɛsiri i yɛrɛ ye nin bɛɛ lajɛlen de kɛra min ye kalanso in ye a ɲɛmaaya maa bolo sa o ye lieutenant colonel Usman Dabitaw ye ale yɛrɛ nana ka na cɛden kɛnɛkɛnɛ ninnu lajɛ k'a f'u ɲɛna sa k'u ka u ɲɛsin commandant secteur ma n'o ye colonel Ibrahima Samasa ye ale fana ye a yira sa Jibril Kone na n'o ye colonel major ye ko cɛdenw filɛ kuma jumɛn b'i fɔ k'a f'u ye a k'u ma fɔlɔ Fala ye sɔrɔdasiya ye ɲɔgɔn bonya de ye bɛɛ ni kelenya balimaya ni sinjiya ani ka i joli di i faso ma k'o de kɔni ɲininen n'u fɛ fɔlɔ sɔrɔdasi ka baara fɔlɔ ye min ye o ye ka jugudenw ni maaninfinw k'u bolominɛw k'olu lakana k'u sigi basigi minɛn kɔnɔ ko kɛnɛ ka ɲi minnu ye bɛɛ dan maa 3 fɔlɔ olu ka diplôme dir'u ma Fala ye o kɔfɛ maa 10 minnu bɛ yen n'olu tɛgɛ ka di kisɛ la ni bɛɛ lajɛlen ye minnu f'i ye m'a f'i ye maa 10 de bɛ ninnu cɛla minnu t'a bon k'a jɛ olu fana donbolo kɛra olu fana ye n'o ye tirɛriw ye olu lakɔlɔsila jɛkulu in cɛmancɛ la a yira sa k'a fɔ k'u kɔni ka ko kun cɛra ni u ka mɔnɔbɔ ye ale ni ladegeli baara dɔw ka taa fara sa u yɛrɛ ka ko kɛcogo kan ISC fana ɲɛmaw fana tun b'a la ani ISC baarakɛ cogo o bɛɛ lajɛlen fana ɲɛfɔli o ka sɔrɔ ka défilé kɛ ka ko in a kun cɛ nin ye Diriba ale ka sɛbɛn ye an bɛ taa fan fɛ sisan an bɛ sɔrɔ ka na kalanko ale hukumu kɔnɔna na